filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ an na cogo min na bi tilegan in na min ye Cheikh Ahmed Tidiane Diallo n'ale groupement de leaders spirituels musulmans jeunesse ɲɛmaa ye an n'ale de bɛna masala Ustaz Diallo i ni su i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ su in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alhamdulillah an b'a fɔ n ko i bisimila inshallah ayiwa an b'a dɔn kɔni k'a fɔ min ye groupement de leaders spirituels musulmans ye cɛkɔrɔbaw ka bureau an b'o de dɔn kosɛbɛ Ustaz Cheikh Ousmane Madani Haidara ale ni Cɔnari Cam ninnu ka taa se Kunta ninnu ma olu b'ale de kɔnɔna na donc aw y'olu ka chiffres ka bolofara o nana cogo di alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada an bɛ seli danfɛnw na fisɛmanti kan n'o de ye alakiraba Muhamad sallallahu alaihi wasallam a n'a so dunkew a n'a ka sahabaw ani maa o maa y'i sen da olu sen da nɔ ɲuman na fo ka taa se alqiyama jɔ dɔw ma ya rabbi nena o Ala k'an ye o jamakulu sanuman na alhamdulillah ko tɔn o tɔn ni denmisɛnninw t'a la o b'a jira k'a fɔ ɲɛtaa to o tɔn na donc o kama cɛkɔrɔbaw caman u y'u seko kɛ u ye jamana in bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sufi jamana don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali silamɛya donna Mali kɔnɔ cogoya min na o kama i y'a fɔ cogoya min na an fa an'an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ale wuli ka jɔ kɛ ka fara ka don an ka cɛkɔrɔbaw kan kɛlɛ in waati la an y'a ye k'a fɔ nord fan fɛ maaw nana ka na ni silamɛya tɔgɔ ye ka silamɛya birifini don u yɛrɛ la ka sɔrɔ banmanciw ni bandiw ni escroqueries don o kama ale donna an ka cɛkɔrɔbaw kan zawiyaw kɔnɔ k'a fɔ a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ɲɛ bɛ min na ka na o tɛ silamɛya dɔ ye sabula a nana dugu o dugu la a nana sɔrɔ silamɛw de bɛ yen nana sɔrɔ u bɛ misiriw de bɛ yen nka o n'a ta bɛɛ u nana ka maaw faga ka bingaliw kɛ ka kaburuw ci o kama fara ɲɔgɔnkan in nana cɛkɔrɔbaw ka niveau la cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen olu fatura bi ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba b'o la n'o ye alimam Muhamad Musa Jallo n'o ye Torokɔrɔbugu alimami u caman fatura caman fana banana o kama hakilina nana ka na ni jeunesse ye walasa ka baara in ta ka continuer n'a ye inshallah maa bɛ cɛkɔrɔba ninnu dɛmɛ cogo di sisan a bɛ mun ni mun de kɛ an b'u dɛmɛ u ka hakilinaw la hakilina ɲumanw caman bɛ bɔ olu de la olu de b'an bilasira k'a fɔ o kuma a ye nin wulikajɔw kɛ o kuma an bɛ wuli ni o wulikajɔw ye donc olu hakilina ɲumanw bɛ cɛkɔrɔbaw la sabula olu mɛnna terrain sanfɛ ko denmisɛnnin sen na ka teli nka a tɛ kungo dɔn kuma cɛkɔrɔbaw bɛ kungo dɔn n'u y'an bila sira minnu na an bɛ wulikajɔw k'o la k'o baaraw kɛ inshallah ayiwa Diallo aw nakunba ye bi o ye jamana ye kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ min ye Cheikh Ousmane Madani Haidara o conseil islamique ye o ɲɛmaaya fana b'a bolo kosɛbɛ araba tɛmɛnen a bɔra ka dantigɛli kɛ ko a ɲininen don bɛɛ fɛ mɔgɔw ka dugawu kɛ sɔrasiw ye an ka dugawu kɛ jamana ye a fɔlɔ o ye gɛlɛya min b'an ka jamana kɔrɔn fɛ filanan o bɛ tali kɛ min na o ye sanji ye ale bɛ ka degun minnu kɛ mun labɛnnen don aw yɛrɛ bolo o ko hukumu kɔnɔna na bon alhamdulillah i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na o conseil ɲɛmaaba n'o y'an fa n'an karamɔgɔ ye Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara bɔra ka laseli min kɛ ka weleweleda bila Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ k'i seko kɛ duwawu ye jamana ye jamana bɛ degun min kɔnɔ bi o kuma an ka kɛlɛcɛw n'o ye faama ye u bɛ kɛlɛ min na bi o kuma a ka kan bɛɛ lajɛlen k'u kɔkɔrɔma don a ka kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnden ɲuman bɛɛ lajɛlen silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan bi ka ninnu dɛmɛ k'u soutenir ka u hakili lafiya k'a yira u la k'a fɔ maaw b'u kɔfɛ yan minnu bɛ k'u dɛmɛ hakilinaw la minnu bɛ k'u dɛmɛ farikolo la o kuma o tɛ taa fo duwawu ka kɛ u ye donc o wulikajɔ kɔnɔna la ani k'o kuma in lawaleya jeunesse y'a ye k'a fɔ an ka duwawu don kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ an ka faama ninnu ye o kuma o de kama an y'o hakilina ta an bɛ n'o kɛ dimanche don ni Ala sɔnn'a ma a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka duwawu kɛ jamana de ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an balima minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'olu kɛlen don bi k'u nin di faso ka se ka lafiya n'olu kɛlen don k'u ka denbaya to u kɔ k'u denw to u kɔ ne ni an b'an ka denbaya la an lafiyalen don sabula dɔw de bɛ k'u nin di dɔw de bɛ ka marifa ta walasa jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin jamana denw ta la cogoya min na donc o ka kan
an ka olu kɔkɔrɔma don ni duwawu ye. O kuma i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko bɛɛ lajɛlen duden bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ du kɔnɔna la. O kuma anw ye silamɛw ye, anw ye diinɛ laselaw ye, anw tɛ se marifa ci la nka an bɛ se jumɛn na o ye duwawu ye. Duwawu ani ala wele ɲuman an y'o de kalan wa an b'o de ɲɛdɔn. Kuranɛ kalanni ɲuman an b'o de ɲɛdɔn. O kuma ala dogolen tɔgɔw an y'o de ɲɛdɔn wa an bɛna to ala dogolen tɔgɔw de wele ka Alahu subhanahu wa ta'ala wele, ka kuranɛ kalan, ka dalayilu kalan, ka yasiniw kalan, ka ɲɛsin an ka faamaw ma walasa ala bɛ se k'u senw sabati cogoya min na, ala bɛ se ka sebaya di Mali ma cogoya min na inshallah ta'ala. Ayiwa ne yɛrɛ bɛ seli misiri dɔ kɔnɔ ne kɔni ka seli heure bɛɛ tɛ taa dɛ mais n bɛ taa fajiri la. Alhamdulillah. N y'a ye k'a fɔ karamɔgɔ n'o ye Udu Kone a ko ko kunutu. Kunutu ye mun de ye? Kunutu o ye duwawu de ye, ka duwawu kɛ ni ko gɛlɛnw kun nana alakira ka waati la sallallahu alaihi wasallam a kun bɛ kunutu kɛ. Kunutu ye jumɛn ye? K'a to seli kɔnɔ. O kuma dɔnnibagaw fɔlen no ɲɔgɔn kɔ a la. Anw bɛ mazhabu min na n'o ye Imam Malik ka mazhabu ye, ale b'a kɛ yana ka taga a birili la. Yana ka taa birili la n'a ye misaliya la fajiri sisan n'a tilala suran laban na fajiri la rakan filanan na yana ka biri o kuma a bɛ kunutu kalan. Donc a bɛ ala wele o waati ala wele jaabi a bɛ ala wele ka ala dugulen kumaw fɔ ala tɔgɔw minnu ka d'a ye. Alakira sallallahu alaihi wasallam o de ka di Allah subhanahu wa ta'ala. An fana b'o kɛ dimanche ni ala sɔnna. Mais a bɛna daminɛ heure jumɛn? An b'a daminɛ ni fitiri selila dɔrɔn an b'a daminɛ. A dɔn ni fitiri selila inshallah o kɔrɔ mɔgɔw ka se ye kabini lansara waati. Kabini lansara waati. Donc k'a daminɛ fitiri la sa fo ka taa aw tila an bɛ kuranɛ caman kalan, an bɛ dalayilu caman kalan, an bɛ yasiniw caman kalan, an bɛna jeliw fana bɔn Allah subhanahu wa ta'ala ye walasa ala ka sebaya di an ka cɛdenw ma cogoya min na. Jalo an y'a ye k'a fɔ maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma caman. Kuma tɛ ni fasoko kuma fɔra. Kosɛbɛ. Dɔw b'a fɔ ko nin y'aw dontɔ ye politique la. Ko n'o tɛ k'aw man ka kuma nin na k'an ka k'aw to yen ko bɛɛ ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye jamana bolo. Yalama e yɛrɛ bolo daluya bɛ min b'a jira k'a fɔ ko nin yamaruyalen don aw ka nin kɛ wa? Fo ka damatɛmɛ kɛ. A dɔ ye hadisa dɔ bɛ yen kumaw caman b'a la ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam hubbul watani min al iman, ko limaniya dɔ ye k'i faso kanu. Kuma caman bɛ hadisa in na n ka kuma t'o nɔfɛ nka n'i ye kow lajɛ n'i ye siraw lajɛ i b'a ye k'a fɔ Seyidina Ibrahim alayhi salam, kira Ibrahim ale ye duwawu kɛ Maka ye, o de ye Makan kɔrɔta. Sinon Makan bɛɛ kun ye Nabiyala Ibrahima, Makan bɛɛ kun ye kungo kolon dɔrɔn de ye, foyi kun tɛ yen, hali ji kun tɛ yen, mais ale de ye duwawu kɛ Maka ye. Bi Makan b'o nɛɛma la. Alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye duwawu kɛ Madina ye, a bɔra Maka sabula Makankaw y'a gɛn, donc a taara sigi Madina. A ye duwawu kɛ Madina ye, o kama bi Madina bɛ nɛɛma la. N'i donna Madina i dusu lafiyalen don, dugu min don a sanuyalen don, a jɛlen don, basigi bɛ yen. I bɛ yiriden o yiriden ɲini diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ sɔrɔ Madina, ka sɔrɔ u yɛrɛ tɛ sɛnɛ kɛ, sɛnɛ dugukolo tɛ, mais alakira ye duwawu min kɛ o de y'a to Madina kɛra ten. Ne ni e anw ka Maka n'an ka Madina o de ye Maliba in ye. Ni Mali jara a bɛ diya anw de la, ni Makan jara a bɛ diya Makankaw de la, ni Madina jara a bɛ diya Madinakaw de la. O kuma anw ka Maka n'an ka Madina o de ye Maliba in ye. Ni Mali in sumayara a bɛ suma anw de ye, a bɛ sumaya an n'anw ka denbaya de ye, anw de bɛ lafiya. O kuma maa min bɛ nord la bi lafiya t'o ye dɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛzɛn tɛ yen, maaw minnu bɛ yen bi sunɔgɔ tɛ yen dɛ. Anw bɛ yen an bɛ ka kuma bi an hakili sigilen don sabula dɔ de bɛ yen, an balima dɔ de bɛ yen, maliyɛn dɔ de bɛ yen, o de kɛlen don ka nin di ka faso ta k'a da kɔ la walasa anw bɛ se ka lafiya cogoya min na. O kuma n'anw ma miiri o la o b'a jira k'a fɔ anw t'an yɛrɛ de fɛ, f'an ka kɛ faso in fɛ, f'an ka faso in de bila ko bɛɛ ɲɛ. N'o kɛra anw yɛrɛ de ka mago ko tɛ o, jamana ko de don, ɲɛmɔgɔ ko tɛ k'a fɔ nin de bɛ fanga la, nin de bɛ, n'i ma duwawu k'o ye bi ni jamana binna e tɛ bin wa? An bɛɛ bɛ bi, ala k'an kisi o ma, wa ni jamana wulila an bɛɛ de bɛ wuli. Donc a ka kan bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, an ka jamana in de bila an ɲɛfɛ. O tɛ politiki ko ye, bali o ye diinɛ ko yɛrɛ de ye, o ye hakilimaya ko de ye, o ye dusuko de ye, o ye faso ko de ye. Ayiwa Jalo an b'a dɔn k'a fɔ min ye
Ijmaï ale bɛ yen kosɛbɛ groupement caman bɛ yen n'u ye silamɛ denmisɛnnin ye kosɛbɛ dayɛlɛlen don an bɛɛ ye wa dayɛlɛlen don Mali den bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali den bɛɛ a préciselen tɛ silamɛ dɔrɔn kan ayi an mago bɛ bɛɛ de la bɛɛ lajɛlen u ka na u k'u ka dugawu kɛ Alakira y'a ka misiri dayɛlɛ chrétiens ye k'u bɛrɛ bɛrɛ a kɔnɔ k'u bisimila a kɔnɔ chrétiens yɛrɛ fana ye silamɛw bisimila tumana min na ni u gɛnna ka bɔ Maka o la an bɛɛ de ye balima kelen an bɛɛ de ye faso kelen nin ye faso ko de ye diinɛ ko tɛ bɛɛ bɛ se fɛn o fɛn na Ala wele la i cɛsiri o la walasa jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na ya Rabbi Ala ka basigi don an faso kɔnɔ inshallah. O kuma sisan aw bɛna n'a ko yɛrɛ kɛ cogo di fitiri mana seli ka ban ni Ala sɔnna a b'a daminɛ ni fitiri seli banna ni fitiri seli banna an bɛ kuranɛ kalan ka dalayilu kalan ka yasin kalan ka Ala dugulen tɔgɔw wele n'o banna an bɛ sadakalaw kalan n'o banna kuma minnu b'an fɛ jamanadenw k'o ɲɛsin jamanadenw ma hakilisigiw la ka jamanaden bɛɛ wele a ka ca la maa dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ maa si t'a dɔn nka ale ni Ala ka di n'a y'a da waga k'a fɔ Ala ye k'a ka min kɛ a b'o kɛ o kuma ka jamanaden bɛɛ lajɛlen wele i n'a fɔ conseil ye wele bila cogoya min na walasa an k'an faso in bila ɲɛfɛ ka dugawu kɛ an fasow ye inshallah. An balakaw b'aw ka tɔn na an balakaw b'a la olu fana welelen don inshallah. Est-ce que Bani ka misiri bɛna s'an bɛɛ kɔrɔ ayiwa ni Ala sɔnna an fa n'an karamɔgɔ misiri belebele b'a bolo sanfɛla bɛ yen dugumala bɛ yen wa inshallah taala sécurité kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ labɔ biiznillah inshallah. Ayiwa nin kɔni ko mana sigi sen kan an b'a dɔn k'a fɔ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ tɔnbolo minnu bɛ yen fana n'o ye imama ni limamaw n'a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen est-ce que fana u ka ɲɛmɔgɔw bɛ se ka na kɛnɛ in kan n'a sɔrɔ a kɛlen don ka u fana sigiyɔrɔ labɛn a ko la kosɛbɛ an kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen de sigiyɔrɔ labɛn maa o maa nana ni Ala sɔnna i b'i sigiyɔrɔ sɔrɔ quel qu'en soit i kɛra diinɛ ɲɛmaa ye i kɛra politiki maa ye i kɛra maa o maa ye i kɛra gouvernement maa ye i kɛra maa o maa ye n'i nana Ala barika la an bɛɛ lajɛlen dusukun ka kɛ kelen an ka ɲɛsin ka Ala wele walasa Ala bɛ jamana in sumaya cogoya min na. Ayiwa Jalo mun yɛrɛ ye tɔɔrɔ kelen ka tɛnza Watani ko in mɛn parce que a kuma cayara kosɛbɛ mun ye aw yɛrɛ tɔɔrɔ. Wallahi min y'an tɔɔrɔ an y'a ye k'a fɔ an balimaw ni an sinjiw de bɛ yen minnu sara minnu joginna u fana n'u ka denbayaw de bɛ yan u denw de b'u kɔfɛ minnu sara an bɛ dugawu k'u ye silamɛw minnu b'u la ya Rabbi Ala ka hinɛ u la Ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu yɛrɛ joginnen don Ala ka kɛnɛya ɲuman di an n'u ma o kuma minnu yɛrɛ sen bɛ kɛnɛ sanfɛ Ala ka n'u sabati donc a man di maa si ye i ka fatu k'i ka denbaya to a man di maa si ye i ka bana o kama an y'a ye an balimaw de don an maliyɛn ɲɔgɔnw don olu de b'an ni juguw cɛ o kuma a ka kan bi an ka hakilina ɲuman sɔrɔ k'olu sɛgɛrɛ ka dugawu kɛ u ye sabula an bɛ se o de la nka n'anw bɛ se marifaci la an kun b'o ta nka anw bɛ se min na o ye kɔlɔsi ye o ye kuranɛ kalan ye wa ni Ala sɔnna an b'an seko k'o la biiznillah. Ayiwa nin waleya in kan ka kɛ sababu ye i ka se ka welewelemada fana kɛ bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ nin ko ninnu ɲɔgɔnnaw mana kɛ aw yɛrɛ bolo silamɛ diinɛ bɛ mun ɲini mɔgɔ fɛ nin waati gɛlɛman ninnu kɔnɔna ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma. An y'o de fɔ silamɛ diinɛ f'a ka faamuya silamɛya o ye bɛn diinɛ de ye o ye keleya diinɛ de ye o ye basigi diinɛ de ye silamɛya tɛ maa si wele ka taa violence la Alakira ma maa si bila violence la bali Alakira kun ye paiement de ye Alakira kun ye maa ye min bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan ale tɛ maa ye o de la kuranɛ b'a fɔ an ye walaw kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik ne ye Alakira kun ye maa dusu jalen ye k'i ye maa ye min tɛ maaw fɛ bɛɛ kun bɛ boli ka bɔ i kɔrɔ nka e ye Alakira e ye maa min bɛ hadamadenw fɛ maa min dusukun ka magan donc silamɛya y'o de ye silamɛya ye bɛn diinɛ karama diinɛ hinɛ diinɛ ka miiri i maa wɛrɛ ɲɔgɔn na hali ni silamɛ tɛ ka jɛ surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i ka jamana dɛmɛ kɛnɛ kan ani gundo la donc silamɛya y'o diinɛ de ye o de kama o dusukun de b'an na ka ɲɛsin an ka jamana ma o kuma maa minnu bɛ jamana in kunna bi Allah subhanahu wa ta'ala ka dili don Ala ka kɛli don Ala de bɛ fanga di maa ma wa Ala de b'a minɛ maa la n'a y'a di min ma don min na dugawu ɲuman kɛ o ye ka hakilina ɲumanw don o la ya Rabbi Ala k'o kɛ faso yiriwali hakilina ɲumanw Ala k'o don o la o kuma Ala ka an n'u senw sabati ya Rabbi.
ayiwa aw ye silamɛ diinɛ denmisɛnninw ye groupement leader spirituel musulman jeunesse aw ye o ɲɛmaa ye nka an bɛ fɛn caman y'an ka jamana kɔnɔ est ce que aw bɛ kuma olu la wa bɔlɔlɔ sanfɛlaw la diinɛ ko ni bato ko ni wajulu ko ni kutuba ninnu na est ce que aw bɛ baara kɛ olu la yaasa olu fana bɛn ka na o sira fana kɛ. kosɛbɛ an b'o baara la o yɛrɛ de kama sisan an kɛlen don ka tɔn dɔ sigi tɔn min bɛ sufidenw ani minnu bɛ wele an ka jamana kɔnɔ ko wahabiyaw mais dɔw bɛ wele ko sunna donc pour que an bɛɛ ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an y'o tɔn fana créer n'o ye alliance ye ne yɛrɛ y'o ɲɛmaa ye fana donc a dabɔkun ye mun ye pour que an bɛɛ de ye silamɛ ye au lieu que an ka ɲɔgɔn kɛlɛ a ma se kɛlɛ la bɛɛ ka to an bɛɛ bɛ yirisun belebele dɔ de sanfɛ yirisun min n'a bolofara ka ca e bɛ bolofara min na to o la i k'o kɛ bonya ni karama kɔnɔ i ka maa wɛrɛ to a danbe la ale fana k'a ta kɛ bonya ni karama kɔnɔ nka yirisun yɛrɛ n'an ye maa ye k'a ju tigɛ o tuma an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka yirisun yɛrɛ makara donc an farala ɲɔgɔn kan ala barika la o sigira sisan a bɛ kalo 6 bɔ alhamdulillah a bɛ ka firiw caman bɔ sabula n'i ye jateminɛ kɛ yanni bi cɛ yanni kalo 6 cɛ i tun b'a ye k'a fɔ réseau ka kalan maaw tun bɛ ɲɔgɔn nɛni u tun bɛ ɲɔgɔn buruja o bɛɛ ye diinɛma kelenw ye nka bi ala barika la nin sigilen kɔfɛ caman bɔra fitinɛ la a ma ban pewu nka ni ala sɔnna hali bi baaraw bɛ sen na inshallah. mais don nataw la a bɛna mun ni mun kɛ o hukumu kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ cybercriminalité fana procureur sigilen don k'an bɛɛ lajɛ aw yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali anw bɛɛ de kɔlɔsilen don yalama aw bɛna na s'u ma k'a f'u ɲɛna aw bɛ ka baara min kɛ u ka se ka bɔ a kalama ko aw lakodɔn. projet caman b'an bolo diinɛmɔgɔw yɛrɛ ka sira fɛ k'an ka diinɛ lase bil hikma wal mau'izati al hasana kuranɛ y'o de fɔ an ye k'an k'ale Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ lase ni kodɔn ye ani wajulukan jɛɲɔgɔn o tɛ nɛni ye o tɛ ka dankari maa wɛrɛ la o ye ka diinɛ lase ni bonya ni karama kɔnɔ o kama projet caman b'an bolo wajulikɛla denmisɛnnin minnu bɛ bi ka u former ka ɲa k'u former ka ɲa ka kalan don u kɔrɔ ka basigi don u kɔrɔ ka maa bonya don u kɔrɔ kuma minnu cɛnɛnw minnu bɛ bɔ u da k'olu latilen u senfɛ o de kama kuma cɛnɛnw n'u bɔra bi i b'a ye an bɛ baara la dugu ma walasa k'u latilen walasa fitinɛ kana wuli. donc n'i y'a faamuya sa o kɛlen don ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi pour que ka se ka ninnu ko kɔlɔsi yaasa a kana taa ka dan ye. fo k'a dama tɛmɛ an bɛ baara la dugu ma k'a sɔrɔ sanfɛ baara tɛ ni kuma cɛnɛnni min bɔra an n'a tigilama bɛ sigi an b'a a n'a hakili yira ɲɔgɔn na a caman na u b'a to an ta la u b'a yira k'a fɔ tiɲɛ b'an bolo wa u bɛ segin kɔfɛ donc alhamdulillah firiw caman bɛ ka bɔ ko in na inshallah. mais est ce que don nataw la a bɛna na se ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna parce que ni nin sugu bɛ kɛ waati dɔ la an b'a ye olu bɛ to ka kalansen kɛ hali anw yɛrɛ kunnafonidilaw kunna ka mɔgɔw lafaamuya bamancɛwale ni jugawale kɛbaa na bɔlɔlɔ sanfɛla i bɛ se k'i kɔlɔsi cogo di kuma minnu bɛ fɔ minnu tɛ fɔ yalama n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama a la. ayi inshallah an n'u bɛ ɲɔgɔn kalama kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka minisiri docteur Mamadu Kone a bɛ cɛsiriba min na jamana kɔnɔ yarabi ala k'an n'a fanga se a bɛ wuli ka jɔba la diinɛ sira kan walasa diinɛmɔgɔw bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ cogoya min na donc an n'a bɛ ɲɔgɔn kalama nin baara ninnu na a yɛrɛ ni an faw jɛra donc a b'an minɛ a denw ye a bɛ ladilikanw caman di an ma alhamdulillah ni ala sɔnna don nataw la ko in a firiw bɛna bɔ toujours inshallah. an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye ko an ni o conseil islamique ka laɲini kɔnɔna na ale ye welemada min kɛ o de la an ni Cheikh Ahmed Tidiane Diallo bɛ ka baabu kɛ bi ka kɛ ni groupement de leader spirituel musulman olu jeunesse ka bolofara ye. Diallo e yɛrɛ bolo mun yɛrɛ de nana ni nin fɔɲɔgɔnkɔ bɛɛ ye bi an ka diinɛ ko la ani e yɛrɛ bolo an bɛ se ka mun k'a fura ye bi. bon min nana n'a ye a fɛnw ka ca a dɔ ye kalanyɔrɔw tɛ kelen ye jamana minnu kekuyara joona olu y'u ka kalanyɔrɔw u denw bɛ bɔ ka taa kalanyɔrɔ min na u y'a kɛrɛnkɛrɛn u ma sɔn u denw ka bila ka taa fan bɛɛ fɛ n'u bɛɛ taara fan bɛɛ fɛ i taara yɔrɔ min na i bɛ na n'o idéologie de ye i bɛ na n'o hakilina de ye i bɛ na n'o faamu de ye donc e yɛrɛ bolo o de ye sababa ye donc i bɛ n'i base o de kan k'o de fɔ misaliyala i y'a kɛ ten misaliyala ne ye kalan kɛ Egypte de ne ye san 10 kɔ de kɛ Egypte
n fa ye n bila ka taa depuis n fitinin ka taa yen kalan kɛ donc ne nana n bɛna n'o faamuya de ye o faamuya de bɛ kɛ n na donc n b'o de défend ni maa min taara Saudiya la n'o fana nana o fana n'o faamuya de don ni maa min taara yɔrɔ wɛrɛ ainsi de suite donc kalanyɔrɔw caya bɛɛ bɛ na ni i ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la surtout arabu duguw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a sɔrɔ fɔɲɔgɔnyaw b'u caman ni ɲɔgɔn cɛ u ka hakilinaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de kɛra o t'o ye sinon diinɛ fɔɲɔgɔnyaw kalan sira fɛ baasi tɛ olu la donc olu bɛ comme pɔnba 4 n'i sira o sira ta o la baasi foyi tɛ o la misaliya la n'a ye min diya i b'i bolo minɛ n'a ye min diya i b'i bolo jigin ne bɛ bolo de jigin dɔ b'a bolo minɛ a tɛ ne ka seli tiɲɛ min fana b'a bolo jigin a t'o ka seli tiɲɛ min b'a bolo minɛ o kuma o fana ka seli ka ɲi donc olu ye fɔɲɔgɔnya minnu ni baasi tɛ olu la nka min ye jamana kow ni fɛnw ye o de kɛlen don sababuya ye kalanyɔrɔ kow caya donc a ka kan bi an k'an ka kalanyɔrɔw choisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana in yɛrɛ labɛn ka kalanyɔrɔ ɲɛnɛmaw ɲini a la an denw bɛ kalan kɛ yan an ka hakilinaw bolo an yɛrɛ bɛ dɔ to k'u kan an b'u ka hakilinaw labɛn ka ɲa n'o kɛra sababu ye o bɛ kɛ sababuya ye faraɲɔgɔnyaw tɛ caya surtout bon an sen ma don a la fɔlɔ nka an b'a jigiya k'a fɔ o hakili bɛ na jigin an na don nataw la inshallah parce que madrasa sow fana kan ka lajɛ c'est vrai m'a fɔ k'u bɛ fondation o kana ɲinɛ k'a fɔ ko aw fana ni hakilinaw ni taabolo ni fɛnw bɛ misiri kɔnɔnaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen surtout Mali fanba yɛrɛ o y'o kalanbaw de ye olu de ye madrasaw kalan o de ye Mali fanba ye donc il faut que olu ka don ba la kosɛbɛ surtout kalanyɔrɔ ko c'est très très important n fa ka expérience la n ye min sɔrɔ a kɛrɛfɛ Tchad ani Tchad au conseil président kun bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ u kun bɛ ɲɔgɔn sira labɔ kosɛbɛ u kun bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kosɛbɛ a ka kumaw sen fɛ Tchadiens y'u yɛrɛ labɛn k'u ka kalanyɔrɔw choisi u ka misiriw jɔ cogo k'o bɛɛ labɛn ni misiri bɛ jɔ i b'a sɔrɔ u ka au conseil de bɛ papier bɔ k'a jira k'a fɔ ni misiri ka jɔ ni misiri kana jɔ ni wari bɛ ne kun ne bɛ n ka misiri jɔ n bɛ alimami ɲini min bɛ n ka hakilina défend o kuma o bɛ n ka hakilina défend hali n'a sɔrɔ o tɛ sababa ye donc n'o cayara jamana kɔnɔ a bɛ na ni fɔɲɔgɔnya ye a bɛ na ni basigibaliya ye donc il est temps jamana ɲɛmɔgɔw k'u sen don nin ko ninnu na walasa basigi bɛ na jamana kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa an bɛ segin ka na i nakun na an bɛna kuma kuncɛ n'o ye dimanche fitiri waati maa bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bankɔni na Serifu Usumani Madani Hayidara ka fɛn na ni kuma kuncɛ kuma min b'i bolo ani weleweleda min b'i bolo yaasa mɔgɔw bɛ se ka na cogo min na ka taa dugawu don in kɛ an ka jamana yɛrɛ ye. Inshallah donc an bɛ maliyɛn cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ maa o maa bɛ jamana in kɔnɔ min bɛ jamana kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen wele a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan groupement jeunesse tɔgɔ la an bɛɛ lajɛlen ka taa dimanche don ka taa an fa ni an karamɔgɔ groupement leader ɲɛmaaba au conseil ɲɛmaaba Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ Seyid Serifu Usumani Madani Hayidara a ka misiri min bɛ Bankɔni Jɛgɛnɛbugu la an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don n'o bɛ bɛn le 4 août ma 19h pile o k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yen an bɛɛ k'an jija fitiri an ka t'o sɔrɔ yen ni fitiri seliw sera inshallah an bɛ fitiri seli n'o banna an bɛ jɛ ka kuranɛ kalan ɲɔgɔn fɛ ka dalayilu kalan ka yasin kalan a dabɔkun ye walasa Ala ka sababu ɲuman kɛ k'a di an ka faamaw ma k'u senw sabati ka gagner k'o di Mali ma ka Mali territoire bɛɛ lajɛlen lasegin jamana taya la ya rabbi Ala k'o kɛ an ka ɲɛmaw ya rabbi Ala ka gagner d'u ma Ala k'o kɛ Alakira n'a so dunkew kama salli ala Muhammad. Ayiwa i tɛ fatiha ta an ka baro wuli inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ayiwa an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ye ko nin de kɛra aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye bi su in na n'o o ye juma ye utukalo ale tile 2 san 2024 Cheikh Ahmed Tidiane Diallo min ye jeunesse groupement leader spirituel musulman olu ka ɲɛmaaba don alliance min fana sigilen don silamɛ denmisɛnninw tɔgɔ la o fana ɲɛmaaya kalifalen don a la nakun ye min ye
kari n'ala sɔnna a ma fitiri waati an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bankɔni Janginɛbugu la yaasa ka taga dugawu dɔn kɛ an ka jamana ye bɛɛ lajɛlen wele no a kɛnɛ kan diinɛmabɔ diinɛ jamanaden bɛɛ welele jeunesse ale kɔni y'a organiser nka a ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa ni sen sera ka se o bɛ diya u ye kosɛbɛ yaasa min ye dugawu min taa don jamana ye bɛɛ lajɛlen ka se a kɛnɛ kan Falaye Keyita k'i fo n'ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 11 12 n'o ye midi ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jɛmukan kura ale kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka dugu ɲuman jɛ ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen na ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma